اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. توبا مصر با جماعة بلا جليان بأوفو ni alisalamaya ka foli ni oyi assalamu alaikum kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka be sawbama alaka kanda alaka hamina ko bela jelen no ya jiyata an harata alaka kuna ja seli sunau wa ta an shegi ko banen ko fe amina do seli mustahabula feminun kanendo sella aywa muqaddima izziya kono ala kambe sabama ako faslun ne franfansiya wa mustahabbatu salati sili mustahabu akoro sili kanu mafion tazidu obejidi ala 30 fadilatan fasamantiya bisabaka be mana sili mustahabu ka chanko sobe akacha bisabai aywa akacan ka temme bisa baka o kuma an yayi rango farda o obligatoire atenya minko sunna o bedauka min de wajibe me ale ko ka gele imman ka to fiu aywa mustahabu o bedda o fanaka o de abela jelela normay bo mustahabu feminu absega ke tuma dola ala kira kumbe ake kuma dola akunta ake fi qawtigu ya mustahabu wa qaida ke oye tuma dola ala kiraba ke tuma dola atake o kuma silikala sili mustahabu minun flene ni ya toy ate fenke ka silla qabla ta'ala me abe dobo barajila abe dobo sili barajila naam o kuma mustahabu nun ka cha ako al-ula follow qira'atul ma'mumi wa al-mami koma aka kalanye ma al-imami al-mami nofe fi sirriyati gundogange yala kuma seli minu yoro menani al-mami be seli kalan gundo al-mami koma anyinne no ife ika alhamdu soran kala ya famu kuma ibe alhamdu sora nkelem pew kala niyo kala bidade me yoro minuna ni almami be kalam bangi o kuma ibi dare yeno ka almami lame har na yasro e kulotala me na yasro almami be kalam gundo ina fo silifana wal mal lazara wal ma fitri arakallaba safo arakallaban fla o kuma yeno ibe fatiya soran kelimpiyo kala almami no fe o kuma e ka hakela o kan nino na'am الثانية مستحب فلنا رفع اليدين ويتغف لا قرة عليه عند الشروع دون تملا في تكبيرة الإحرام حرام كبر له فقط ودرم بيو ما مستحب فلنا حرام كبري أنغو يدون تلا سيلا الله أكبر فلو من فوق حرام كبري ويواجبي ما سيبي تغف لا قرة عليه منه ويمستحب يا فهم okuma ibe kabari ani tega fla korotali bela jelen ke ñogon fe ni tega fla korota a jigin dola bi sorga fo Allahu akbar ka beke ñogon fe uri kay ma o mustahabu okuma yuhadi bihima mankibaihi abe akumbe akaman kun fla kenya ñogonya ni tega fla ñe qaimataini hala kaunihima nur fla joledo okuma ibi tega fla korota kasi i kamankun fila hakema do ko kilo fila naam abe kitabu do kono iba a korota kasi kilo fila hakema bo do ko ibe a korota kasi kamankun fila ma inafo afle ka fo ya chukumna abe folendo abe kan fana me ibe tege fila injo wala ibe tege fila jo e waka bolo de ngonu nyeshi katara san fela ma wala donc bi soroka Allahu akbar bi soroka flaji bo tege flying kechugo sa do ko tege fura fla ibo nyesi kata koron fela ma may be bolo de ngonu korota kata sanfe ka tege fura fla nyesi kata koron fela ma ina fo ni be fenyo ni ba kechugo bina do ko ibe i tege kere iboro nyesi kata koron fela ma
o kuma tɛgɛ fura bɛ ɲɛsin ka tara tulo fanfɛla ma tɛgɛ kɔnɔna bɛ ɲɛsin ka tara tulo fanfɛla ma o kuma kɛda de bɛ taa ka tara kɔrɔnfɛla ma i n'a fɔ n'i bɛ fɛn kiri o kuma nin kɛcogo fila de fɔlen don a bɛɛ lajɛlen ka ɲi a bɛɛ fɔlen don ma tɛgɛ fila kɔrɔtali o ye mustahabu ye a ko faqat haramu kabari dɔrɔn o dɔrɔn de ko do dɛ amma zena n'i bɛ taa kunbɛrikuminɛ la walima ni wulila ka bɔ kunbɛrikuminɛ la alimami maliki madhabi la tɛgɛ kɔrɔta tɛ yen ale ye seli kɛcogo min ayiwa alakira ka seli kɛcogo min awan sugandi ayiwa hadisa minnu nana alakira ka seli kɛcogo la ale ye min sugandi o la tɛgɛ kɔrɔta bɛ o la haramu kibaru dɔrɔn pe de la a tɔ ayiwa tɛgɛ kɔrɔta tɛ o la i b'a fɔ ten dɛ Allahu akbar sami Allahu liman hamida tɛgɛ kɔrɔta tɛ naam wa tatwilu alqira'ati ani kalan janyali fi subuhi sɔgɔma wa zuhuri ani seli fana la o kuma sɔgɔma seli i bɛ o kalan janya i bɛ sɔranjan kala sɔgɔma la o kanunen don n'a sɔrɔ i bɛ sɔranjan dɔn wa zuhuri ani seli fana fatiha kɔfɛ i bɛ sɔran min kalan i k'a kɛ sɔran jamijan ye o ka ɲi awa n'a sɔrɔ i bɛ sɔranjan dɔn o ka ɲi n'i tɛ sɔranjan dɔn i bɛ sɔra suruma min dɔn i b'o kalan lakin a ko nka fi subuhi sɔgɔma la atwalu o kalan fana bɛ janya ka tɛmɛ seli fana ta kan nka sɔgɔma i bɛ sɔranjan ta o la ka tɛmɛ seli fana ta kan mais awa o bɛɛ lajɛlen ye mustahabuya de wa taqsiruha ani kalan surunyali fil asri lazara la wal maghribi ani fitri la kuma lazara ani fitri i kana sɔranjan kala olu bɛ kɛ sɔran surumaw ye ayiwa naam o kanunen don wa tawassutuha ni kalan cɛmancɛ kɛyali fil isha'i safo la o kuma safo ta i b'o kɛ cɛmancɛ sɔran jamjanba tɛ sɔran suruma fana tɛ i y'a faamu o kuma nin kɛcogo in ka kalan kɛ nin kɛcogo la farida seli ninnu na a kanunen don naam mais ayiwa yɔrɔ min na n'an ko ka sɔranjan kalan ayiwa o kuma alimami i bɛ kɔfɛmɔgɔw jateminɛ i bɛ kɔfɛmɔgɔw jateminɛ ka n'a janya kojugu fo ka kɔfɛmɔgɔw degun alakira ko ni maa min kɛra alimami ye i ka seli fɛ ka ɲa banabaatɔ b'i nɔfɛ maa dɔ bɛ yen nɔ haju kelen dɔ b'a ayiwa ala a bɛ ka seli nɔfɛ ni seli kuntana janyana dɔrɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mago sa o kuma i bɛ n'a fɔra i ka sɔranjan kalan i bɛ jateminɛ ka n'a kɛ janya kojugu fo a bɛ mɔgɔw degun i bɛ janya kɛ hakɛ naam wa taqsiru rak'ati athaniyati ani arakan filanan surunyali ani ula arakan fɔlɔ duguma ka bɔ arakan fɔlɔ la o fana ye kanunen don i ka seli arakan fɔlɔ janya ka tɛmɛ ayiwa filanan kan arakan filanan ka surunya ka tɛmɛ fɔlɔ kan o kanunen don kuma n'i ye sɔranjan kalan fɔlɔ la o kuma jɔko filanan na i bɛ o sɔran surunya ka tɛmɛ fɔlɔ in kan wala jɔliko filanan kuntala kana janya ka jɔko fɔlɔ bɔ a kana bɛn a ma fana o fana kanunen don wa taqsirul julusi li awwali ani sigili fɔlɔ fana surunyali ani sani ka bɔ filanan ma o kɔrɔ ye sigili fɔlɔ n'a sɔrɔ seli min sigi fila b'a la i n'a fɔ arakan saba seli walima arakan naani i bɛ ni arakan fila seli i bɛ sigi ka tahiya kalan o kuma o sigiko fɔlɔ in dɛ kan'o sigili kuntala janya i bɛ da tahiya dɔrɔn ma dɔrɔn ka wuli o kuma sigiko filanan i b'o janya nka i n'a fɔ laada yɛrɛ la n'i ye seli jateminɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ sigiko filanan ka jan ka tɛmɛ fɔlɔ kan parce que fɔlɔ in tahiya dɔrɔn de bɛ yen sigiko filanan i bɛ tahiya kɛ ka sɔli kɛ alakira kan o kuma i bɛ dugawu minnu dɔn i b'o dugawu kalan ka sɔrɔ ka salamu bila o kuma o fana kanunen don kana i bɛ salamu bila sigili min na ani sigili fɔlɔ kan'u bɛɛ kuntala kɛ kelen ye naam o fana kanunen don naam wa qawlu rabbana walakal hamdu ani rabbana walakal hamdu fɔli lil ma'mumi alimami kɔma ye inda qawli imami alimamin ka kuma yɔrɔ la sami Allahu liman hamida ni alimamin ko sami Allahu liman hamda o kuma e min bɛ ka seli alimamin nɔfɛ
iba fo rabbana walakal hamdu almami falago kelenga ko tede ma amumu korote ka fo almami falago de donc ni be sella almami nofe almami falago be fenfe fo anyinno e ko fe mo fo fe ifana ka fo ibirtol allahu akbar iwulitol allahu akbar kanida de ka to almami bolode almami falago inda ke kungede yala sanna soro mo minu nyoroka ja almamina uluna me aleka aleta yadroki kan kortani ataye mo minu ka ja almamina nuti almamin kame una almamin aywa ufanana almamin ladigi me almami falago be fenfe fo anyinno no ko fe mo bela jelen fe aw fana ka fo ni bita ruku ila allahu akbar ni be wuli aywa ni almamin ko sami allahu liman hamna iba fo rabbana walakal hamdu ni bita kumere wa sujudi la allahu akbar bela jileni bafo ko fe mo be ateto almam fala ko bulore na dokuma ni aya suri be sili almamin nofe almamin tay sami allahu liman hamda etaye rabbana walakal hamdu walil fadhi anim ma kelen fanaye ba'da ma yaquluha akelen ko fe kasami allahu liman hamda fo manna suri kelemi kasili iba fla farangonga ni ko sami allahu liman hamda o kuma iba fo rabbana walakal hamdu masami allahu liman hamda alayhi sunnah rabbana walakal hamdu alayhi mustahabi na'am o kuma almamin tay sami allahu liman hamda kelim bewde almami koma fanata ya rabbana walakal hamdu kelim bewde o kuma naya suri kelene be ka silsa iba fla be farangonga na'am والتسبيح عن سبحان الله فو في الركوع كمركم من الله والسجود عن السجود له ني كمركم منه يوافو سبحان ربي العظيم وبحمده إفلأ من فو وكان نندو الدعما ويشين سباي بورجي باسكي كاسكاكي أتشاما حكيتي أولا ني تنترو يوافو سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الدعما ويشين سباي أتشاما حكيتي أولا ما إفلأ سبحان الله فو من فو وكان نندو والتأمين أن آمين فو سرا قنولا أيوة وهو تأمين قول آمين أولي آمين فولي آمين بعد الفراغ آمين فو بفوات الجمعي أبي فو بعد الفراغ كلالي كوفي من الفاتحة الحمد سورنا كما نيكلال الحمد سورنا إكرا aywa naya suribe almami de ko almami manafo wala dalin iba fo ida jukoro amin nasro ikilende do aywa nire ko wala dalin iba fo amin wal man naya sur almami kalan gundo ko kuma yeno ango ebe alhamdu soran kala manni ko wala dalina ire ba fo amin na'am ori abi fo mako at-ta'min bo almami malik madhhabi la amina abe fo gundo de la parce que ale ko duwa wudo mustahabu do ka duwa gundo bil maddi ni ayin samali amin a maddi do kore ka sama ma at-takhfifi kafara mimi feganyalika amin kana mimi shida amina ni mimi shida dron a korobe yelema korobe changer avec fin wore may ba fa amin ismullahi ako ala togodido amina ye ala togodi ala ka togobado ye amin ta'ala ala min gasi korota leno wa nunuhu ako nunu min fleniye amina kan nunu madmumatun wasiri kurlendo ala nidai wolilika ma amin kullasili aminu fasige arabu kan ta chugula nibe nin to fasugu wole ibe allaban sigiri kuru ya aminu ina fo nibe ibrahima wole ba fo ya ibrahimu iba sigiri kuru o ya arabu kan ta chugwe kwa aminu ngawa mogombe dodo nahula ubodo mabuni ala الضم في محل نصب
وكما أيوا محمد إبافو يا محمد تنكو آمين أسكريب كرو كداكا منادادو دونكو niko amin don abiko ko de ya aminu ala do wujabi ore ma ko at-taqdiru ajatimine we ya aminu na ya aminu kuma ya injatimine lendo ala me aywa afolinte atekeneka istajib du'a ana anga do wujabi donc ya aminu istajib du'a ana ala anga do wujabi ya fam bon amin an ya fo min ala ka tobbado ala kira ko sallallahu alaihi wasallama ko an kan hakilto amin ala ko yahudiya o maslame o hashidiya ne maka min ka bunga teme amin aka ala amina di islame o made aywa o hashidiya min be yahudiya wala o goyaru ye katme fembe la jilenga parce que be amina do amina ye femie do gubado okuma ma kanu fiu aka di islame o ma okuma yake hakilto amina la ala kira go ni do wuke ni ko amin o koro de ye tampon kala o ya jabile ma yake hakilto amina la na'am wala yu'minu lil-ma'mum ako al-imam komate amina foke khalifa al-imami al-imamin kofe fil jahariyati bange gankela sili yoromena ni sili be bange al-imam komate amina fo illa idha sami'a qira'atahu fona yi al-imamin ka kalangame mango yoromena ni al-imam kalambange nako wala dallin koma ibafo amin mi oye nasu iklobala nasu di cloté kalankana donc abana nasu di cloté kalankana abana okuma kana fo ibe jate minedron wati do mana se asamba sur almamin kala kalana ibe sur ka fo amina edun cloté kalankana ay atisola ni clota la tron abana bon mena sur ibe seli yoro mina e cloté almamin kana me ibe seli misri min kono oluba fo ka bange komi abe foka bango madhabi dola alman maliki koni ye gundurita kadaka do wudo me mo minum ba bange aywa fente ufanala aywa okuma nasuri be silim muslimin kono oluka laada yo ba bange okuma edun kulote almamin kalankana okuma ni amina kamme ibse kafo ni minum be ka sila ko no lu kulo wala ni oluka amina kamme ibse kafo aywa ida chukoro naam kuma aywa ambe bitajo yano insha Allah nala dongre irana ambe temani mustahabu to فصل كن فتن بنجي ومستحبات الصلاة صليا قانون تهينو تزيد أو جيدني على 30 فضيلة تنجيك مستحب كما أمبو تنجيك الأولى هنا قراءة المأموم كان الإمام هين قرننا مع الإمام كبا الإمام في سرية جنوغان كندي أو فاتحة سوران بان كل بقرنا الثانية هي رفع اليدين كتم بالوروتي عند الشروع اللوين برنا في تكبيرة الإحرام حرام كبرين دي فقط كم بان كل بي يحاذي منكبيه أو يكون بالجلن لماغنو بهمات كتكو هليا قائمتين كتكو هلي السجندغني وتطويل القراءة أرو قرن جلونين دي في الصبح الصغبان دي والظهر أرو سلحنان دي لكن قا في الصبح الصغبان دي أطول كم جلون الدين أنت وسلحنان وتقصيرها أرو قرن النهنين دي في العصر العذران دي والمغرب أرو هدرون دي وتوسطها أرو قرن النعنوغان كاوي في العشاء السقهن دي وتقصير الركعة الثانية أرو أركا هلان دوي عن الأولى أركام بكا أركام برنا كم ورنا أركام بانا ندهو هلان ننجل ودنتي وتقصير الجلوس الأول أرو تاغي هنان دهوي عن الثاني بكا هلان أوريني تاغي هلان ننجل ودنت هنانا وقول ربنا ولك الحمد أرو ربنا ولك الحمد كنه للمأمومي الإمام حلان كنده عند قول الإمام سهبره سمع الله لمن حمده نعم وللفذ أربانا صلى ننقر بعد ما يقولها أن يهلنا سمع الله لمن حمده
والتسبيح أرو سمالا كن قانون دني في الركوع قرن راجندي والسجود أرو سجودني والتأمين أرو آمنا كن سرا قنوري وهو التأمين قول آمن كنين ننتي آمين بعد الفراغ الدقوتين بالله من الفاتحة الحمد سورانغا بالمد آتو فوتني مع التخفيف إنهم ميمي كيف كلها مع ميمي كشدة اسم الله آمنا الله تغني تعالى كلنكا ونونه أنونه كي مضمومة نكين سيرين غسنتني على النداء غنغون دين كما أربون كان ندي كمكوني التقدير جادري يا آمين يا آمين كان اللسلنا يا كي قنوتني استجب دعانا أدعو جابي ولا يؤمن المأموم المام هلانجن تا آمنا كننا خلف الإمام الدعاء الإمام بليا في الجهرية بانجيغان كندي إلا إذا سمع قراءته ما غنى الإمام قرنقنمو أتروغان تا الإمام قرنقنني أنيمه أو كورنو كندوغا دونك أرنا فموسلين نورا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله